Anga foli ni tanumbe aw bɛɛ lajɛlen ye an b'a yira aw la k'a fɔ aw maa minnu ɲɛ bɛ aw ka jabarani na n'o ye TV Anwari an bɛna donkibaru bakurubaw di aw ma an ka jamana ɲɛmaa Ibrahim Boubacar Keita i bɛ k'ale seginna ka don an ka jamana kɔnɔ o fana bɔlen kɔfɛ RDC Congo an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan u ka jamana ɲɛmaa ale premier kura sigi o fana bɔlen kɔfɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan l'Américain ka jamana ɲɛmaa kura mun sigira hali n'a sɔrɔ a ma fanga ta n'o ye Donald Trump ye maa dɔ taara bɔ a ye an bɛ don min comme bi an b'o kunnafoniw di aw fana ma aw bɛ nin kunnafoniw sɔrɔ aw ka jabarani sanfɛ nin de tun y'a bakurubaw ye an bɛ ninnu walawala k'olu di aw ma ani kunnafoni mun b'an bolo kɔrɔ an ka jamana ɲɛmaa Ibrahim Boubacar Keita a tun ye taama dɔ boloda ka taa Maroc an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan a seginna ka don an ka jamana kɔnɔ Kalifa Sɛki bɛ ka walawala an ka jamana ɲɛmɔgɔ Ibrahim Boubacar Keita a donna jamana kɔnɔ kunu Bamako yan kabini a jiginna ka bɔ pankuru kɔnɔna na a ye maliden cɛ ani muso a ye hakilila sigili kɛ min ye a ka kɛnɛyako ta fanfɛla ye ko bi kɔni bi a bɛ ala tanu a ka kɛnɛyako fanfɛ jamana ɲɛmɔgɔ Ibrahim Boubacar Keita a ka nali na ni ka bɔ u ka lajɛba la min ye COP22 ale min ni i ka dɔn o kun cɛra i ka dɔn jamana ɲɛmɔgɔ maa 130 ɲɔgɔnna i ka dɔn olu ye yen kɛnɛ in sɔrɔ ani ka fara kɛn yɛrɛ ye cakɛda maa nɔlabilabaw caman ka minnu taara kɛnɛ in kɔnɔ ayiwa ɲinɛnta in kɔni a kumaw fanba bolila u ka bɛnkan kan bɛnkan min ni ale sigi kɛra Faransikaw ka faaba kɔnɔ san tɛmɛnen n'o ye Paris kɔnɔna ye association tɔ mun bɛ ni an k'a ma ko Karwal an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan association Karwal u ye wele bila kunnafonidilaw bɛɛ lajɛlen ma ka ɲɛfɔli kɛ kunnafonidilaw ye Musa Kulubali tun b'a kɛnɛ kan kunun parti Karwal a ɲɛmaaba Alassane Sidibe a wele bila an kunnafonidilaw ma ka taa ɲɛfɔli k'an ye min ye élection communale 2016 nata in na a kun kɔnɔna na a y'a jira k'a fɔ ko ale kɔni pɛrɛlo ka kɛ sigida 4nan maire ye dɛ wa a y'a fɔ min ye diɲɛmaa ɲɛna élection ka kɛ tiɲɛ ani bonya ani lagiya kɔnɔna na mɔgɔ kana sɔn k'u sanni wari ye maa sɔn ka sɔn k'u negeli papier ni fɛn wɛrɛ ko bɛɛ ka taa voter i dɔgɔma ye tiɲɛ kɔnɔna na wa a y'a jira k'a fɔ fɛn min ye san 2016 wa ale ka surun komi kati n'o ye sigiyɔrɔ 4nan maire n'o ye Karwal ale ka ɲɛmaa Alassane Sidibe kunu ani kunnafonidilaw farala o kuma kan fanga sina maaw olu fana tun kelen don ka wele bila kunnafonidilaw ma ka ɲɛfɔli kɛ u ye kalafili mun kan ka boloda juma kari nata a kalafili la u y'a yira k'a fɔ ko nanbara walew bɛ sɔn ka boloda an bɛ wagati min na fɔ bi fanga maaw fɛ fanga sina maaw k'u ye wele bila kunnafonidilaw ma ka se ka ɲɛfɔli kɛ kɛrɛnkɛrɛnla u ka ɲɛmaa n'o ye Sumayila Sise ye u ye wele bila an bɛ don min na komi bi kunnafonidilaw ma walasa ka ɲɛfɔli kɛ kalafili mun kan ka boloda n'o kan ka maire kalafili ko fɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan a yira k'a fɔ jateminɛlikɛlaw fɛ ko fɛn dɔ bɛna boloda fanga maaw fɛ sabula a yira k'a fɔ fanga maaw olu bɛ fɛ ka fɛrɛ bɛɛ kɛ olu ka maaw de ka caya mairiya la an bɛ don min na komi bi maa mun tun bɛ ka ɲɛfɔli kɛ o ye maître Boubacar Kulubali ye ni ale ye URD ɲɛmaa danga ye ale fana kɛrɛfɛ Amadou Diko ni ale ye PSP ɲɛmaa ye an bɛ don min na komi sisan fo ka taa se Sulemani Kone ma ni ale ye Faragi maaw olu ka ɲɛmaa danga ye u ka hakili falen senfɛ u kumara an bɛ don min na komi bi waleya jugu mun bɛna boloda fanga maaw fɛ u ye wele bila gouvernement maaw ma an bɛ don min na komi sisan olu k'u jɔ u jɔyɔrɔ la sani a ko a ka tiɲɛ a yira k'a fɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan u ye jateminɛ mun kɛ sigida 4nan sigida 5nan fo ka taa se sigida 6nan ma an ka faaba kɔnɔ a jateminɛw y'a yira k'a fɔ waleyaw bɛna kɛ waleya mun cɛman ɲi kosɛbɛ o de senfɛ Cɛbilen Darame ani Sumayila Sise fo ka taa se maa caman ma olu kɔni kelen don ka bɛɛ lajɛlen kunnafoniya kɛrɛnkɛrɛnla malidenw ani minnu bɛ Mali kɔ kan ka yiru la k'a fɔ gouvernement kan k'i jɔ a jɔyɔrɔ la ni gouvernement ma jɔ a jɔyɔrɔ la ni kalafili kɛra u na wele boloda ka yira k'a fɔ ma jɛn ni jaabiw ye wa u b'a ɲini kalafili ka bɔ a ma RDC Congo an bɛ don min na komi bi u ka jamana ɲɛmaa ale ye premier ministre kura sugandi walasa ale fana ka gouvernement kura sigi sen kan an ka kunnafoniw lajɛ maa caman de miirila jamana sigi ka fɔ ɲɛmɔgɔ la nka wasaden Sami Badenga Laurent Kabila ye ale de suganti ka kɛ République démocratique du Congo mara ɲɛmɔgɔ ye fo ka se san 2018 ma nin sagoya sɔrɔla jaabi la
jaabi min sɔrɔla bolonɔ bilara bɛnkan sɛbɛn min na jamana ɲɛmɔgɔ Joseph Kabila ni fanga sina maaw ni ɲɔgɔn cɛ minnu sɔnna ka sigi ka kuma n'a ye. Fanga sina maatɔw bɛ k'u marabɔ ni sugantili la, wa u bɛ k'u labɛn kosɛbɛ k'u ka kow lasa walasa ka Kabila wuli ka bɔ fanga la desanburu kalo tile 17 san 2016. Tunisie jamana kɔnɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan kiribulon dɔ sigira sen kan. A kiribulon a bɛ tali kɛ u ka ko kɔrɔw la, an b'a fɔ a ma ko justice traditionnelle. A baaraw bɛ ka boloda cogo min na an ka lajɛ. Musow don minnu denw tanyana, musow don olu cɛw bɔnɛra u ni la ka sababu kɛ u y'u minɛ k'u sɛbɛkɔrɔ ɲani, wa an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan u maaw kan ka lamɛn kiribulon sira fɛ. U ye kiribulon dɔ sigi sen kan Tunisie jamana kɔnɔ walasa ka se ka ni musow lamɛn cogo min na. Jɛkulu dɔ sigira sen kan a baaraw la, wa kiribulon an ko ma justice traditionnelle a baaraw sigira sen kan kunun walasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ bɛɛ lajɛlen ye a ko tɛmɛna u ka jabarani yɛrɛ sanfɛ. An bɛ don min na komi bi a yira k'a fɔ kiribulon in bɛna jateminɛ kɛ ko minnu kɛra ka tɛmɛ, wa u ka taabolo b'a fɔ cogo min na. Sariya minnu fana bɛ yen u bɛna u da don bɛɛ lajɛlen na k'o ɲɛfɔ. Maa minnu tun bɛ a kɛnɛ kan olu ka jɔrɔna ko yira a la. An bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan a yira k'a fɔ maa minnu ye degun sɔrɔ, musoman minnu tɔɲɔna yafa kan ka ɲini olu fɛ. An bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan primaire de la droite ani centre an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan u ka ɲɔɲɔw baw kelen don ka boloda walasa ka kunnafoni jɛlen di maaw ma. Musa Kulubali ale bɛ na walawala. Kunu nazaraw fɛ kɛrɛkɛrɛnna François fɛ u ka ɲɔɲɛ fɔlɔ n'o y'u ka sɛgɛsɛgɛli fɔlɔ n'a fɔ ko primaire n'o ye kinima ka maaw n'o ye droite ka maa ye. U ka cɛbɔ mɔgɔ 7 u nana ɲɔgɔn sɔrɔ Bawolo Simakanɛ u ni kunnafoni dilaw kunu la. Kunu a ɲɔgɔn ye fɛn min journaliste ani fo ka taa se min ye politicien ma a ko a ma diya. Nicolas Sarkozy ale kɔni y'a yira min ye kunnafoni la ko kuma caman bɛ ka fɔ ale ma n'o y'ale ka élection tɛmɛnen na ko ne y'an ka jamana ɲɛmaa min fatura Ala ka hinɛ na Kadafi ko y'ale ka campagne financé. A ko o tɛ tiɲɛ ye dɛ, a y'o yira bɛɛ lajɛlen na, wa a y'a yira k'a fɔ fɛn min ye n'ale kɔni kɛra ɲɛmaa fɛn caman bɛ min ye nazarakaw fɛ ko bɛɛ bɛna banɛ min ye double nationalité fo ka taa se fɛn caman bɛɛ lajɛlen ma. Nin kɛra min ye kunun wula u ni kunnafonidilaw ka ɲɔgɔn ye Faransi u kandida 7 u ka cɛbɔ 7 u ka primaire la nazarakaw fɛ. Sinzu Abe an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan ale ni Donald Trump u kan ka ɲɔgɔn ye ba dɔ boloda u fila ni ɲɔgɔn cɛ. Kalifa Sek bɛ ka walawala. Sinzu Abe ale ye Japonkaw ka ministre fɔlɔ ye. A ye taama boloda ka taa bɔ a jɔnɲɔgɔnkɛ fɛ n'o ye Donald Trump ye kunu wula fɛ. Nin cɛ fila u ye hakili jagabɔw kɛ u ka jamana ni ɲɔgɔn cɛ jɛɲɔgɔnyaw la. K'a dɔn min ye Japonnaw ka premier ministre ye a ye nin taama in boloda walasa jɛɲɔgɔnya min bɛ u ni Ameriki jamana cɛ sɔrɔ ani i ka dɔn yiriwa sira kan walasa ni ka o yakubaya. Ayiwa Ameriki jamana min ni ale ɲɛmɔgɔ kura ni ale Donald Trump ye o fɛ. Ayiwa ni cɛ fila i ka dɔn u ka ni sigikafɔ ani u ka ni teriya taama bɔ ɲɔgɔn ye a kɛra wasa kɔnɔna na ni u yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ko nin sigikafɔ in ko a tɛna na dan nin kelen ma u bɛna na ɲɔgɔn ye ala tɛna mɛn. An ka samatasɛgɛ musomanw dolanci sira fɛ an bɛ don min na komi bi u ye taama boloda ka taa Cameroun walasa farafinna jɔnjɔn mun kan ka boloda ye u ka ye a kɛnɛ kan. Fuseni Siribe ka walawala. Mali samatasɛgɛ dolancila musomanw ka pankuru wulila kunun k'u kunda Cameroun jamana kan. An ka samatasɛgɛ dolancila musomanw bɛ ye farafinna dolancila musomanw ka jɔnjɔn kɛnɛ kan Cameroun san 2016. Mali bɛ poule B la ani Nigeria, Ghana fo ka taa se Kenya ma. Jamana min y'a labɛn o bɛ poule A kɔnɔna la n'o ye Cameroun ye ani Afrique du Sud, Egypte fo ka taa se Zimbabwe ma. Dolantan kolobokari bɛ daminɛ sini sibiri desanburu kalo tile 19 san 2016 ni nɛgɛ kaɲa 15 ka dala gosira. Wa final bolo dalen n'o ka bɛn desanburu kalo tile 3 ma san 2016. TV Anwar filɛbagaw nin kunnafoni de tun bɛ an bolo kɔrɔ k'olu jaw yira aw la aw bɔra ka minnu filɛ nin ye ni Ala ma basi wɛrɛ kɛ sini an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan kunnafoni kura mana bɔ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an bolo jaw yira aw la aw k'an bɛn dɔwɛrɛ.